أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب فضل قيام الليل. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ليلة فلم أزل قائما حتى هممت بأمر سوء. قيل: وما هممت؟ قال: هممت أن أجلس وأدعه. متفق عليه. وعن حذيفة رضي الله عنه قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فافتتح البقرة فقلت يركع عند 100، ثم مضى فقلت يصلي بها في ركعة، فمضى فقلت يركع بها، ثم افتتح النساء فقرأها، ثم افتتح آل عمران فقرأها، يقرأ مترسلا، إذا مر بآية فيها تسبيح سبح، وإذا مر بسؤال سأل، وإذا مر بتعوذ تعوذ، ثم ركع فجعل يقول: سبحان ربي العظيم، فكان ركوعه نحوا من قيامه، ثم قال: سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد، ربنا لك الحمد، ثم قام طويلا قريبا مما ركع، ثم سجد فقال: سبحان ربي العظيم، سبحان ربي الأعلى، فكان سجوده قريبا من قيامه. رواه مسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye tarata su ye, hijiriya 1445, sahara zulqada min ye hijira san kalo 11 na, bi su in ye 27 na ye. Miladi nasaraw ka jate 2024, san kalo 6 na, bi su in ye wa 4 na ye. An bɛ Dawudabugu masjid Rajago, an b'o kɔnɔ. Darasu bɛ imamuna Nawawi rahimahullah ka kitabu kɔnɔ, Riyadu Salihin, bonda min n'a ko fasamanta min bɛ su jɔli la. Abdullahi bin Mas'ud ani Hujayfata ka hadisa minnu kalan na darisu tɛmɛnen, an y'o sarahu gorobali kɛ. Wagati sera k'an to u ka sarahu yɔrɔ la, Ibn Usaymin ka sarahu la rahimahullah, k'a sɔrɔ an ma don u kɔnɔ. Bi a bɛ ta yɔrɔ min Ibn Usaymin ka sarahu la, amma hadisu Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, a ko amma Abdullahi ibn Mas'ud ka hadisa, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, أنه صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم جات ليلة. عبد الله بن مسعود قال صلى كفر ciden ka su dɔ la. لأن النبي صلى الله عليه وسلم بابه مفتوح، بيته بيت لأصحابه ولأمته. A ko parce que ciden ka du da, a ka du da yɛlɛlen de don. Ciden ka so, a ka sɛbaw ka so de don, a yɛrɛ ka so de don, a n'a ka sɛbaw, a n'a ka mantɔn. Yati lwahidu fi layli yuhibbu an yusalliya ma nabi sallallahu alaihi wasallam. Dɔ bɛ na sufɛla la, a b'a fɛ ka salli ka fara ciden kan, Ala ka tanu na kisi b'a kan. Fala yaqulu lahu la tusalli ma'i salli fi baitika. Ciden t'a fɔ a tigi ye ayi i tɛ salli ka fara ne kan dɛ, taa salli ka so kɔnɔ. Ciden tun tɛ nin fɔ mɔgɔ ye. Bal yasrahu lahu sadrahu, a dusukun bɛ fɛrɛ a tigi ye dɛ. Wa yadkhulu albayta, a tigi bɛ don ciden ka so kɔnɔ. Wa yusalli maahu, a bɛ salli ka fara ciden kan. Wa kana ibnu mas'ud radiyallahu anhu min alladhina yaqdumuna rasulallah sallallahu alaihi wasallam sahibu siwaki. Abdullahi ibn Mas'ud tun bɛ mɔgɔw de la, mɔgɔ minnu tun bɛ baara kɛ ciden ye, n'u b'a ka baara misɛnmaninw k'a ye. Ibn Mas'ud tun ye ciden ka gesetigi de. Yanjifu siwaka rasuli sallallahu alaihi wasallam wa sahibul wisadi wisadihi wa sahibu nal. Abdullahi ibn Mas'ud ciden ka baaraw la, baara saba de tun b'ale bolo. Ni ciden b'a fɛ k'a da gese, a bɛ ciden ka gese ta k'a sɛnɛya k'a ko k'a d'a ma kelen. Filanan, ni ciden mako bɛ kunkɔrɔdonna la, kunkɔrɔdonna la, a bɛ taa ka kunkɔrɔdonna ta k'a d'a ma, a b'a don a kun kɔrɔ. Sabanan, ni ciden b'a fɛ ka taa yɔrɔ min, a bɛ ciden ka samaraw ta ka na n'u ye. Nin baara saba tun bɛ Abdullahi ibn Mas'ud bolo ciden ka baaraw la. Fa kana yadkhulu ala rasuli sallallahu alaihi wasallam wa yusalli maahu. A tun bɛ don ka fara ciden kan, a bɛ salli ka fara ciden kan. Fa dagala fa sallamahu jata laylatin. A donna ka salli ka fara ciden kan su dɔ la. Falamma dagala fi salati atala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-qiyama. Tuma ma u donna salli la ka fara ciden kan, nabi ɲuman in Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, ye joli janya. Yaqul Abdullah Mas'ud ibn Mas'ud ko hatta hamamutu bi amri su'i. A ko fo ale hamina ni kojugu ye. Qila bima ja hamamuta ya aba Abdurrahman. U ko Abdurrahman fa, e tun hamina ni mun ye? Qala hamamutu an ajlisan wa ada'ahu. A ko ne tun hamina ye n ka sigi ka ciden to a jɔlen bɛ salli la. Wa huwa sabu. Abdullahi ibn Mas'ud y'a sɔrɔ wagati ale funankɛ de. Wa rasulu sallallahu alaihi wasallam asallu minhu. Ciden ka kɔrɔ Abdullahi ibn Mas'ud ye. Wa ma jalika kana yaqif wa yutilu hatta ya'jija sabu an qiyamihi alayhi salatu wasalam. Ka far'o kan, ciden tun bɛ jɔ salli la, a bɛ jɔli janya. Hari fɛn min ye funankɛ ye, a bɛ dɛsɛ ka jɔ ka fara ciden kan. Ala ka tanu n'a kisi b'a kan. Wa qad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min jambihi wa ma ta'akhkhara. Ayiwa, ciden fana a y'a ka junubu min kɛ, a ye min makɔnɔni kɛ, a ma min kɛ, Ala y'u bɛɛ yafa a ye. Lakinnahu yusalli sukura lillahi azza wa jalla. Mais ciden ka sufɛ salli jan min filɛ nin ye, a tun b'a kɛ barikada de ye Ala ye. Kama qala, komi ciden yɛrɛ y'a fɔ cogo min, afala akunu abuda sakura, yala ne tɛ kɛ jɔn ye ni n bɛ n tigi Ala barikada wa? Nin ye Abdullahi ibn Mas'ud ka hadisa ye. Wal marratu saniyatu sallamahu Hujayfatu ibn Yaman radiyallahu anhuma jata laylat. Siɲɛ filanan, maana hadisa fila min kalan, hadisa filanan Hujayfata ka hadisa. Siɲɛ filanan Hujayfata fana salli ka fara ciden kan. Su dɔ la Hujayfata ibn Yaman fana sallira ka fara ciden kan. Fa bada bi suratil Baqara. Bi suratil Baqara, ciden ye suratul Baqara damina. Fa qultu yarkau inda al-mi'ati, yani idha atamma mi'ata ayatin raka. Huzɛfata ko ale y'a miiri ciden filɛ ka suratul bakara damina cogo min, ni a sera aya 100 yɔrɔ la, a b'a kunbele mina. Walakinnahu mada, mɛ tuma min aya 100 dafara, ciden ma ka kunbele mina, a tɛmɛna. Fakultu yarkau biha walakinnahu atammaha. Ko ale ko laala ciden bɛ araka in de salli ni bakara ye, ni bakara dafara yɔrɔ min, a b'a ka kunbele mina. Ciden ye bakara dafa, summa bada bi suratu nisa'i, a ma kunbele mina, a ye suratu nisa'i damina. Fatammaha, a ye suratu nisa'i fana kala k'a timmɛ. Summa bada bi surati ali imrana fatammaha, o kɔfɛ a ye suratu ali imrana fana a y'a damina k'a bɛɛ dafa k'a fana kala k'a timmɛ. Yurattilu alayhi salatu wasalam yurattilu alquran, ciden b'a kɛ ka kurana kala teritilu fana de la. Teritilu ye mun ye? Misali la, n'i ko alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, u b'a fɔ nin de ma teritilu. A t'a teliya dɛ, a b'a kɛ ka kala ka kalan cogo de ɲɛ ka taa nin kalan cogo la. Wa hadihi suratu salasatu tumassilu khamsatan ajijai wa urbu'a judui. Bon, nin sura saba min filɛ nin ye, Ibn ko nin sura saba in jiju 5, kurana jiju 5 ani jiju tila 4 na, jiju 5 ani tila 4 na, ko nin sura saba bɛ taa bɛn o de ma. O bi teritili, n'i ko i k'a kala dɔɔni dɔɔni ka taa, tastawibu saatayini wa nisfa taqriba, saatayini wa nisfu. Bon, n'i ka nin sura saba in kala teritilu la, teritil ka kore sura saba in kala k'u kala teritilu fana la, a ko a bɛ taa eri 2 ani tilancɛ. Sura saba in kala teritilu la, a bɛ taa eri 2 ani tilancɛ de la. Wa huwa sallallahu alaihi wa sallam waqifu, eri 2 ni tilancɛ, ciden jɔlen don. La yamurru bi ayati rahmati illa sala, a tɛ tɛmɛ nɛɛma aya la yɔrɔ o yɔrɔ fo a bɛ Ala deli, Ala ka nɛɛma d'a ma. Wala ayati tasbihi illa sabbaha, a tɛ tɛmɛ subhanallahi fo kan ka fɔ aya min na fo a bɛ subhanallahi fo. Wala ayati wa'idi illa ta'awwaja, a tɛ tɛmɛ aya min ni jangakata ko de bɛ yen, ou bien kankarimada ni bagabagali dɔ bɛ yen, fo a bɛ awuzubillahi fo. فيجمع بين القراءة والذكر والدعاء صلى الله عليه وسلم. Ciden ye fɛn saba fara ɲɔgɔn kan, kala ani jikiru ani duwawu, Ala ka tanu na kisi b'a kan. Nin salira a y'o saba de fara ɲɔgɔn kan, kalan bɛ yen, jikiru bɛ yen, duwawu bɛ yen. Ma haja tulil azim, k'a fara nin janyaba in kan. Summa raka, o kɔfɛ ciden y'a kunbele minɛ. Fa kaifa kana uruku'uhu, ciden ka kunbele minɛ in fana kɛra cogo di? Kana uruku'uhu nahwa min qiyamihi, kunbele minɛ in fana surunyana jɔlen in na. An ko jɔlen a misali taqriba eri 2 ani tilancɛ. Awa kunbele minɛ in fana surunyana o la, a y'a janya surunya o la. Summa sajada, min atala urukuwa summa rafa qaila, a ye kunbele minɛ janya fo a surunyana jɔli ma. O kɔfɛ a y'a a wulila ka bɔ kunbele minɛ la, a wulitɔ a ko sami Allahu liman hamidahu, Ala ye mɔgɔ jaabi mɔgɔ min y'a tanu, ou bien Ala ye mɔgɔ mɛn min y'a tanu. Wa kana qiyamuhu nahwa min rukuihi, wote wa kana qiyamuhu nahwa min rukuihi, ciden jɔlen ka bɔ kunbele minɛ la ka jɔ, a ye min jɔ o fana la, o ka surun a ka kunbele mina la. Ayi, an bɛ yɔrɔ min de don, an bɛ yɔrɔ aya a wulila ka bɔ kunbele mina ko sami Allahu liman hamidahu wa kana qiyamuhu nahwa min rukuyihi. A ka jɔli in fana, kunbele bilali kɔfɛ jɔli in fana janyana ka kɛ komi kunbele mina janya. Summa sajada, o kɔfɛ a ye sujudi kɛ. Fa kana sujuduhu nahwa min qiyamihi, sujudi in fana surunyana kunbele bilali kɔfɛ jɔli in ma, sujudi in fana janyana komi o ɲɔgɔnna. Wa hakaja salatuhu kana mutanasibata. Awa ciden ka salli tun bɛ nin cogo de la, u bɛ ɲɔgɔn da fɛ ka taa de. Maana ni ciden ye jɔli janya kalan na, a bɛ kunbele bina janya ka surunya kalan in jɔli ma. N'a bɔra kunbele mina fana la, kunbele mina fana bilalen kɔfɛ jɔli, a b'o fana janya ka surunya kunbele mina in hakɛ la. Bon, n'a taara sujuri fana la, a bɛ sujuri in fana janya ka surunya kunbele bilali jɔli fana hakɛ in na. A ka salli tun bɛ ɲɔgɔn da fɛ ka taa nin cogo de la. Wa idha atala fil qira'ati atala fi urukui wa sujudi. Ni ciden ye kalan janya, a bɛ kunbele mina janya, a bɛ sujudu janya. Yaqulu fi urukui subhana rabbil azim rabbi al azim. Ciden b'a fɔ kunbele mina la, seniya bɛ n tigi Ala ye masa min ka bon. Wa yaqulu fi sujudi, ciden b'a fɔ a ka sujuru la subhana rabbi al a'la, seniya bɛ n tigi Ala ye masa min kɔrɔtalen don. Wa yaqulu aida idafata ila zalika, a b'a fɔ ka fara ka fana subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma aghfir li. A tun bɛ nin fara duwawu juman kan subhana rabbi al azim. Kunbele mina la, n'a ye subhana rabbi al azim fɔ, a tun bɛ nin fɔ ka fara kan subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma aghfir li. Wa yaqulu aida, uruku duwawu la fana, a b'a fɔ ka fara ka tuguni subuhu qudusu rabbul malaikatu wa ruhi. Kunbele mina duwawu, a tun bɛ nin fana fɔ ka fara ka wagatiw dɔw la. Fasalatu, salli filɛ, arawdatu min riyadi al ibadat, batow ka naagu fɔlɔ dɔ de ye salli. Arawdatu fiha min kulli jawjin bahij, salli naagu fɔlɔ min do, falenfɛn ɲuman, falenfɛn nɔɔniya ɲuman bɛɛ de b'a kɔnɔ. Qur'an, salli kurana kalan b'a kɔnɔ, wa dikiru, salli ala kosuma b'a kɔnɔ, wa duwawu, salli duwawu b'a kɔnɔ, wa tasbihu, salli subhanallahi fo b'a kɔnɔ, wa takbiru, salli allahu akbaru fo b'a kɔnɔ, ta'awuzu, salli auzubillahi fo b'a kɔnɔ. ولهذا كانت هي أفضل العبادة البدنية أفضل من الصيام. Nin de kosɔn bato bato bɛɛ kɛ ni farikolo ye, salli de ka fisa n'a bɛɛ ye, salli ka fisa ni sun ye. Wa afdalu min aljakat, salli ka fisa jakabɔ ye. Wa afdalu min alhajji, salli ka fisa hiju ye. Wa afdalu min kulli ibadati illa tawhida. Salli ka ɲi ka tɛmɛ bato bɛɛ kan ni tawhidi tɛ. Salli ka ɲi ka tɛmɛ bato bɛɛ kan ni tawhidi tɛ. Ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, nin de ka fisa salli. Sinon salli ka ɲi ka tɛmɛ bato bɛɛ kan, mais tawhidi kuma min filɛ nin ye, o ka ɲi ka tɛmɛ salli kan. Lianna hada huwa miftahu lislam, parce que silamɛya yɛrɛ kile ye nin de tawhidi. Seeri kuma fila, silamɛya yɛrɛ kile ye o de. N'i m'o fɔ, i ma don silamɛya kɔnɔ. Donc ni tawhidi tɛ, bato tɔ bɛɛ, salli ka fisa n'a bɛɛ ni tawhidi tɛ. Falhasilu, laɲini, anna hadihi sifatu salati nabi sallallahu alaihi wasallam min al-layl, nin de ye ciden ka salli cogo ye sufɛla la. Fa ahris alayha aqil muslima muslimin ko silama, a ko n balima silama, i kɔrɔtɔ ka taa nin ma, ciden ka salli cogo min filɛ nin ye. Ashalullaha An yu'inani wa iyyaka ala ittiba'ihi jahira wa batina. Ko a bɛ Ala deli ko Ala ka ale dɛmɛ ani e Ala k'an dɛmɛ ciden batoli la gundo ani bange la. Wa an yatawaffana ala millatihi, an bɛ Ala deli Ala k'an fatu ciden ka diina kan. Wa an yuhsurana fi jumratihi wa yudkhilana ma'ahu jannati na'im, an bɛ Ala deli Ala k'an fara ɲɔgɔn kan ciden ka jama kɔnɔ, Ala k'an don arijanna ka fara ciden kan, Ala k'an don ka fara ciden kan arijanna ka nɛɛma kɔnɔ. وعن جابر رضي الله عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الصلاة أفضل؟ قال طول القنوت. رواه مسلم. المراد بالقنوت القيام. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أحب الصلاة إلى الله صلاة داود، وأحب الصيام إلى الله صيام داود، كان يصوم نصف الليل ويقوم ثلثه وينام ثلثه ويصوم يوما ويفطر يوما. متفق عليه. وعن جابر رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن في الليل لساعة لا يوافقها رجل مسلم يسأل الله تعالى خيرا من أمر الدنيا والآخرة إلا أعطاه إياه، وذلك كل ليلة. رواه مسلم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا قام أحدكم من الليل فليفتتح الصلاة بركعتين خفيفتين بركعتين خفيفتين. رواه مسلم. وعن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل افتتح صلاته بركعتين خفيفتين. رواه مسلم. وعن جابر رضي الله عنه قال سمع جابر ملك جيكابوما قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي صلاة أفضل؟ قال طول القنوت. K'u ye ciden ɲininka ko salli sufɛ salliw la, salli cogow la, salli cogo salli yɔrɔ juma ni a ka ɲi. Ciden ko ka jɔli janya, ka salli jɔli janya, o de ka ɲi. Rawahu Muslim. Almuradu bil qunut al qiyam, laɲini ye min ye ko kunutu ya jɔli de don. Wa an Abdullah ibn Amr ibn Ash radiyallahu anhuma karisa min Abdullah ibn Amr ibn Ash malaka je kabo fila bɛɛ ma anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam ko Ala ka cida Ala ka taruna kisi b'a kan qala ahabbu salati ila Allah salatu Dawuda. Ko ciden ko salli cogo min ka di Ala ye Dawuda ka salli cogo. Wa habbu siyami ila Allah siyamu Dawuda, sun cogo min ka di Ala ye Dawuda ka sun cogo. Kana yanamu nisfa al-layli wa yaqumu sulusahu wa yanamu sulusahu. Dawuda ka salli cogo ye juma ye, cogo juma sufɛla la. Ni sera sarahu la n b'a faranfasiya. A tun bɛ su tilancɛ salli, a tun bɛ su tilancɛ sinɔgɔ, a bɛ su tila sabanan jɔ, a bɛ su tila wɔɔrɔnan a b'o kɛ sinɔgɔ la. Wa yasumu yawma wa yuftiru yawma, a ka sun cogo fana a bɛ don sun, a bɛ don dɔ min. N'a ye bi sun, sini a bɛ min, sinikɛnɛ a bɛ sun, o kɔfɛ a bɛ min. Ale tun bɛ sun o cogo de la. Muttafaqun alayhi. Bukhari Muslim bɛnna hadisa in na. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Karisa mina Jabiri ma ko ale y'a mɛn ciden ma Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, a b'a fɔ inna fi layli la sa'ata. Ciden ko wagati dɔ bɛ sufɛla la la yuwafiquha rajulu muslim yas'alu Allah ta'ala khayran min amri dunya wal-akhirati illa ataahu iyyahu. Wagati dɔ bɛ sufɛla la, jɔn silamɛ si tɛ bɛn o wagati ma, jɔn silamɛ si tɛ bɛn o wagati ma. Ni o wagati y'i sɔrɔ, i bɛ duwawu la min ye diɲɛ ka hɛrɛ de ou bien lagara ka hɛrɛ, o wagati y'o sɔrɔ, i b'o duwawu la k'Ala deli o la fo Ala b'a d'i ma. O wagati bɛ sufɛla la. Wagati dɔ bɛ sufɛla la, mɔgɔw silama silama, ni o wagati y'i sɔrɔ, e b'a kɛ ka Ala deli ko o ko la, o kɛra diɲɛ hɛrɛ ye ou bien lagara hɛrɛ, o wagati t'i sɔrɔ duwawu la abada. N'i bɛ fɛn o fɛn deli Ala fɛ diɲɛ hɛrɛ ni lagara hɛrɛ la, fo Ala b'a d'i ma. Wa dhalika kulla laylati. Ayiwa, nin wagati tɛ ko a bɛ su dɔ la, a tɛ su dɔ la de. Su nin wagati bɛ su bɛɛ de la, su bɛɛ nin wagati b'a kɔnɔ. Rawahu Muslim. Wa Abi Hurairata radiyallahu anhu, karisa min Abi Hurairata ma, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, ko nabi ɲuman, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, qala idha qama ahadukum min al-layl, ciden ko n'a dɔ la kelen wulila su fɛ, n'i b'a fɛ ka nafila kɛ, falyaftatihi salata birakatayn khafifatayn, ko i k'i ka salli dayɛlɛ ni arakan fila suruma ye, i ka arakan fila salli k'u surunya. N'i y'o o kɛ, o kɔfɛ i b'i ka nafila damina. Ni hadisa Muslimu y'a bɔ. Wa an Aisha radiyallahu anha, karisa min an ba Aisha ma, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, qalati kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha qama min al-layli aftataha salatahu birakatayn khafifatayn. Rawahu Muslim. Ko ciden tun kɛra n'a wulila sufɛla la, ko a b'a ka salli dayɛlɛ ni arakan fila ye, arakan fila min n'a b'u nɔgɔya, a b'u surunya. Muslimu hadisa in bɔ. Asarahu هذه الأحاديث ذكرها الحافظ النووي رحمه الله تعالى في باب فضل صلاة الليل. Ni hadisa minnu filɛ nin ye, dugusilikɛla hafizu a ye ni hadisa ninnu n ta an ye k'o fɔ an ye a ka iriyadu kɔnɔ, bonda min ni a ye su nafila su jɔli fasamantiya fɔ. Minha, a bɛ hadisa ninnu kɔnɔ, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam suila ayu salati afdal, k'u ye ciden ɲininka ko salli cogo juman ka ɲi. Qala tulul qunut, wal muradu bi tulul qunut ay tulul qusui lillahi azza wa jalla wal qiyami wa rukui wa sujudi. A ko tulul qunutu, qunut an laɲini ye mun ye? Ka Ala ɲɛ siranya ka janya i ka salli kɔnɔ, ani jɔli, ani uruku, ani sujudu, ka ninnu janya i ka salli kɔnɔ. Waqad ikhtalafa al-ulama rahimahumullah, dɔnnikɛbagaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ, Ala k'u nɛɛma, ayyuhuma afdalu, tulu al-qira'ati ma takhfifi ar-ruku'i was-sujudi am al-afdalu taqsiru al-qira'ati wa ruku'i was-sujudi. Dɔnnikɛbagaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ yala salli la ka kalan janya, ka uruku nɔgɔya, ka sujudu nɔgɔya, o de ka ɲi wa, ou bien ka kalan surunya, ka uruku surunya, ka sujudu surunya, o de ka ɲi? Dɔnnikɛbagaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ ninnu fila la juman ka ɲi. Bimana hal al afdalu an tu'addida raka'ati ma kasrati al adadi, mana laɲini ye mun ye? I ka arakan jate, i ka arakanw jate, ma kasrati al adadi, ka fara arakanw ka jate caya ka, aw an tutila raka'ati ma qillati al adadi, mana ta'addudu raka'ati ma kasrati al adadi, arakanw ka jate ka caya, arakaw i k'i ka arakanw jate, arakanw jate ka caya, aw an tutila raka'ati ma qillati al adad, ou bien i ka arakanw janya de wa k'u jate dɔgɔya. Wa sawabu, a ko sawaba ye mun ye? Anna li afdala fi jalika an takuna salatu mutanasiba. A ko sawaba ye mun ye? I ka salli ka kɛ a ka kɛ ɲɔgɔn da fɛ ka taa. Waqad sabaqa ma'ana anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, A tɛmɛna ka fara an kan, an ko nabi ɲuman, Ala ka tanu na kisi b'a kan, kana yajalu ruku'ahu nahwa min qiyamihi wa sujudahu kazalika nahwa min qiyamihi, ay qariba minhu. An y'a fɔ ka tɛmɛ, an ko ni ciden ye jɔli janya, a ye kalan janya, a y'a ka uruku fana janya ka surunya kalan na, ka sujuru fana surunya ka sujuru fana janya ka surunya uruku kɔfɛ jɔli ma. Donc nin y'a yira ciden ka salli cogo ye mun ye? Ale ka salli tun bɛ ɲɔgɔn da fɛ ka taa. Donc min ye sawaba ye, i ka salli ka kɛ ɲɔgɔn da fɛ ka taa de. N'i y'i ka kalan janya, uruku fana janya ka surunya kalan ma, jɔli min bɛ uruku kɔfɛ, i k'o fana janya ka surunya uruku ka janya ma, sujudi fana i k'o fana janya ka surunya jɔli min bɛ uruku kɔfɛ janya ma. Nin de ye ko i bɛ i ka salli kɛ ɲɔgɔn da fɛ ka taa. Donc ciden ka salli cogo ye tun ye nin de ye, sallallahu alaihi wa sallam. Ibn Usaymin ko nin de ye sawaba ye. Maana i ka kalan bilala hakɛ min na dɔrɔn, uruku ka surunya o la. Ni kalan janyana de, uruku fana ka janya ka surunya ma. Ni kalan surunyana fana de, i ka uruku fana janya ka surunya i ka kalan de la. A k'o cogo de la. Jakara rahimahullah min jalika hadisa Abdullah ibn Amr ibn As radiyallahu anhuma. Imamuna Nawawi, Ala ka nɛɛma, a y'a fɔ ni hadisaw kɔnɔ, Abdullah ibn Amr ibn As ka hadisa, Ala ka jɛ ka bɔ fila bɛɛ ma, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, ko nabi ɲuman, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, qala ko ahabbu salati lillahi salatu Dawuda wa habbu siyami lillahi siyamu Dawuda, amma salatuhu ya'anni nafilata salata al-layli. N'a ko salli cogo min ka di Ala ye, Dawuda ka salli cogo, laɲini ye Dawuda ka salli cogo jumɛn ye? A ka nafila, a ka nafila, a ka su nafila salli cogo. Fa innahu kana yanamu nisfa al-layli wa yaqumu sulusahu wa yanamu sulusahu. Dawuda tun bɛ su tilancɛ a b'o sinɔgɔ, tila sabanan a b'o salli, tila wɔɔrɔnan a b'o sinɔgɔ. Fa yuqsimu layla salasata aqsam. Maana Dawuda tun bɛ su tila saba ye. Nisfu al-awwalu lin-nawmi, tila cɛ fɔlɔ o bɛ sinɔgɔ de, summa sulusu lil-qiyam, tila sabanan jɔli, summa sulusu lin-nawmi, tila wɔɔrɔnan sinɔgɔ. Dɔnnikɛbaaw ye nin tila cogo min, n ye la k'a mɛn Abdul Muhsin Abadi a bɛ Dawuda ka sarahu kɔnɔ tuma min a ye nin hadisa sarahu, a ko i bɛ su tila cogo di? Maana safo sallilen kɔfɛ, su tila cogo min filɛ nin ye, a b'a ta safo sallilen kɔfɛ de ka taa fajiri tilalen bɛ ta o de la, parce que dɔnnikɛbaaw bɛ bolo su nafila wagati b'a daminɛ safo sallilen kɔfɛ de. Misali la, dɔnnikɛbaaw dɔ ko n'an ko su ye ere 12 de ka taa ni tile binna fo ka taa dugu jɛ, n'an ko ere 12 de don ka taa ni tile binna futuru in safo kɔfɛ, an ko jate yɛrɛ mina ere 2, o tɛ kɔnta la. Tɔ tora joli ye safo kɔfɛ? An ka ta ni su ye 12 de ka taa ni tile binna fo ka taa safo sali, an b'o jate ere 2 ye, o tɛ kɔntɛ, o bɛ bɔ a la. Joli tora? Eri 10. Misali la, safo kɔfɛ eri 10, n'u ko safo kɔfɛ, ayiwa eri 10, ayiwa su tɔ tora eri 10 de ka taa safo ka taa fajiri, a tɔ tɛ eri 10 ye wa? A tun bɛ eri 5 sinɔgɔ, eri 5 a b'o sinɔgɔ, i b'o sinɔgɔ. N'i ye eri 5 sinɔgɔ ka farikolo ka lafiya d'a ma, donc eri 10 ka sulusu bɛ bɛn eri 3 ani dɔɔni. A bɛ wuli ka sulusu jɔ eri 3 ani dɔɔni, a b'o kɛ nafila la. 10 ka sulusu, n'i ye 10 tila, a sulusu ye eri 1 ni dɔɔni de. Eri 1 ni dɔɔni min bɛ to, a b'o o da ka sinɔgɔ. Ewa sani fajiri fana salatu fana ka bɔ a na lafiya, donc ni sinɔgɔ tɔ kana wuli ka taa fajiri la. Dawuda ka salli cogo filɛ nin de ye, i bɛ su tila nin cogo de la dɔrɔn. Safo kɔfɛ, ni safo sallilen kɔfɛ ka taa o la ka taa fajiri, su tila. N'i y'a a tila k'a kɛ eri 10 ye, eri 5 in i b'o sinɔgɔ, o ye nesifu ye. Donc 10 ka sulusu bɛ bɛn eri 3 ni dɔɔni, i b'o jɔ ala ye, i bɛ eri 3 ni dɔɔni jɔ ala ye. Ayiwa, ewa eri 10 ka sudusu ye eri 1 ani dɔɔni, i b'o sinɔgɔ sani fajiri ka se. Donc Dawuda ka sun, ewa ewa salli cogo sufɛla la, a tun bɛ su salli cogo min, nin cogo de don. I bɛ su tila nin cogo de la dɔrɔn. Lianna haja fihi arahatu libadani, parce que nin filɛ, ni mɔgɔ min bɛ sufɛla jɔ nin cogo la, farikolo lafiya bɛ nin na. Fa inna linsana ida nama nisfa layl, hadamaden filɛ, n'i ye su tilancɛ sinɔgɔ, a hajjan kabira minan nawm, i ye ewa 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 hakɛ caman de sɔrɔ, i ye wagati caman ni hakɛ caman sɔrɔ han sinɔgɔ la. Fa iza qama sulusa, mɛ n'i ye tile sabanan fana jɔ, summa nama sulusa, o kɔfɛ i ye tile wɔɔrɔnan i y'o sinɔgɔ, fa inna taaba alladhi hasala lahu fil qiyam yantaqidu binawmi alladhi fi akhiri layl. Ni eri 1 ni dɔɔni in fana sinɔgɔ sudusu in, donc i tun ye eri 3 ani dɔɔni kɛ salli min na, i ye sɛgɛn min sɔrɔ, n'i sinɔgɔra sani fajiri ka se, sinɔgɔ in bɛ o sɛgɛn in guruja ka bɔ yen. N'i ye ɛwa sulusu in kɛ ɛwa jɔli min na, n'i ye sudusu in fana sinɔgɔ, tila wɔɔrɔnan in sinɔgɔ bɛ kɛ sababu ye tila sabanan ka jɔli n'a ka nafila sɛgɛn k'o bɔ yen, a b'o guruja k'o bɔ yen. Walakin ma haja, ne ka fara nin bɛɛ kan, ija qama li insanu fi ayi sa'ati min al-layli fa innahu yurja lahu an yanala sawaba. Ne ka fara nin bɛɛ kan kɔni, ninnu ye fɛn kanunen de ye. Mɛ ni hadamaden kɔni su yɔrɔ o yɔrɔ, ni e sera ka wuli ka jɔ ka hakɛ min sali ala ye, an b'a jigi baraji min fɔra sufɛ nafila baraji la, i b'o sɔrɔ. Hari ni e ma Dawuda ka sali cogo in kɛ ten, su wagati o wagati ni e sera ka hakɛ min sali su wagati o wagati, i ye nafila nafila kɛ, an bɛ baraji in jigi ye. Wa haja alladhi jakarahu nabi sallallahu alaihi wasallam huwa li ahabbu ila Allah. Mɛ min filɛ nin ye, ni ciden y'o fɔ, o de ka di ala ye, wali afdalu, o de ka ɲi. Walakin yakfi an taquma sulusa al-akhirah, mɛ a bɛ wasa kɛ i ka tila 3 laban i k'o jɔ, o bɛ wasa kɛ. Maana hari ni mɔgɔ min ye su tila 3, a tila 3 laban na, ala bɛ jigin ka na diɲɛ sankaba na wagati min, ni e y'o o dɔrɔn de jɔ ala ye, a bɛ wasa kɛ, i ye nafila in sɔrɔ. Aw sulusa li awsata, ou bien ni tila sabanan camancɛ ta, n'i y'o de kɛ, aw nisfa li awwala, ou bien su ɛwa ɛwa tila fɔlɔ in yɛrɛ, ni e y'o de sali al ɛwa nafila la, a bɛ wasa kɛ. Hasiba ma tayassara laka, min ka nɔgɔ e ma dɔrɔn. E kana fɔ ko ni ne ma Dawuda ka sali cogo in kɛ ten, ni n ye sali cogo wɛrɛ kɛ sufɛla, n tɛ baraji sɔrɔ. Ayi, sali cogo min, su nafila cogo min ka nɔgɔ e ma dɔrɔn, e k'o kɛ. Hari n'i ma nin sali cogo kɛ, nin sali cogo de ka ɲi, o ka di ala ye dɛ. Mɛ hari n'i ma nin kɛ, su nafila cogo min ka nɔgɔ e ma dɔrɔn, e k'o kɛ, o bɛ wasa kɛ, i bɛ baraji in sɔrɔ. Qalat Aisha radiyallahu anha, an ba Aisha ko ala ka jɛ ka bɔ a ma, min kulli layli awtara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min awwali layli wa wasatihi wa wasatihi wa akhirihi. Ya rabbul alamin, minnu ye kuma kuma fɔ, o bɛ delila de fɔ a la. A filɛ ka min fɔ ten, dɔw bɛ se k'a fɔ, aw yɛrɛ ko ciden de ko nin ka ɲi, aw sagira k'a fɔ fana ko nafila cogo o cogo ka di ye sufɛ a kɛ, o ye wasa kɛ. Aw fana ko ciden de ko nin de ka ɲi, aw fana ka delila ye mun ye? Bulon filɛ ka min fɔ, a delila ye jumɛn ye? A ko an ba Aisatu ko su yɔrɔ bɛɛ ko ciden y'a ka wotiri kɛ, ko su kun fɔlɔ, su fɔlɔ ciden delila k'a ka wotiri kɛ su fɔlɔ la, su camancɛ ciden delila k'a ka wotiri kɛ su camancɛ la, su laban ciden delila k'a ka wotiri k'a la. Donc su yɔrɔ bɛɛ ni hadamaden ye nafila kɛ ka taa ni safo kɔni salira fo ka taa salatu bɔ furancɛ ni ɲɔgɔn cɛ, i ye fɛn o fɛn sali o la, a tɔgɔ de ko nafila sufɛ jɔli, a tɔgɔ de ko sufɛ jɔli. Fal amru fi haja walillahi alhamdu wasi'u. Ko min filɛ nin ye tanu bɛ Ala ye yiriwali b'a la. Sun nafila cogo yiriwali b'a la. Summa jakara le hadisa salisa. O kɔfɛ Imamu Nawawi ye hadisa sabanan fɔ. Inna fi layli sa'atan la yuwafiquha abdun yad'u Allah bi khairin yad'u Allah ta'ala bi ghairi illa atahu iyyahu. Ko ciden ko ko wagati dɔ bɛ sufɛla la don si tɛ bɛn o wagati ma ni o wagati ba o wagati ye e sɔrɔ e b'a kɛ ka Ala wele masa min kɔrɔtalen don fo i ye Ala wele ni min i ye Ala wele min kama ko Ala b'o k'i ye. Ni o wagati ye mɔgɔ mɔgɔ sɔrɔ duwawu la i b'a kɛ ka min ɲini Ala fɛ Ala b'o k'i ye. Wa hajihi saatu khayru ma'lumati bi ayniha. Mais nin wagatini min filɛ sufɛla la ni mɔgɔ min bɛnna la a y'i sɔrɔ duwawu la i ye fɛn o fɛn ɲini Ala fɛ o bɛ k'i ye wagati in dɔnnen tɛ a wagati o yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen dɔnnen tɛ su kɔnɔna la a wagati yɔrɔ dɔnnen tɛ su kɔnɔna na. Yaani Allahu a'lam laɲini wagati in bɛ su yɔrɔ min Ala de b'o dɔn. Lakinna rasula sallallahu alaihi wasallam akhbarana bihaja min ajli an nijtahida. Mais ciden y'an kibaruya ni nin ye mun na pour an ka yɛrɛ jija. Dɔw bɛ se k'a fɔ ah wagati min dɔnnen tɛ sa o fɔ kun ye mun ye sa an tɛ wagati min dɔn janko anw n'o o kɛrɛkɛrɛ ka duwawu kɛ o fɔ kun b'o la wa a filɛ k'a fɔ kun de fɔ a ko ciden y'a fɔ an ye mun na pour su kɔnɔna na an ka yɛrɛ jija. N k'i yɛrɛ jija duwawu la n k'i yɛrɛ jija salli la parce que ciden ko wagati dɔ bɛ sufɛla la ni n bɛnna o wagati ma n ka duwawu bɛ jaabi. Wa nataharra qadara Allahi azza wa jalla wa ni'amatahu bi qabuli du'a. Ani an ka Ala ka latigɛ ani Ala ka nɛɛma ni duwawu minali an ko o ɲini ko jate mina sufɛla in na. Wa hajihi sa'atu ka sa'ati yawmil juma muhamatu. Ni wagati min bɛ sufɛla la n'a dɔnnen tɛ a bɛ komi wagati min bɛ juma fana la n'a dɔnnen tɛ. Ciden ye wagati dɔ fɔ juma fana la duwawu jaabi wagati a fana dɔnnen tɛ. Wa in kanati sa'atu yawmil jumati hari n'a y'a sɔrɔ juma ka wagati arja ma yakunu ija hadara al-imam yani al-khatiba ila an tuqda salatu. Hari n'a y'a sɔrɔ juma wagati an bɛ ale jigin juma wagati min duwawu bɛ jaabi an b'a jigin yɔrɔ min ni alimami n'a a sigira minbari kan fo ka taa sali ban. An bɛ wagati in jigin o furancɛ de kɔnɔ parce que juma wagati filɛ kuma caman nana la a bɛ yɔrɔ min mais dɔnnikɛbaaw ka kuma sahalen u ye kuma minnu ta fila de don. Fɔlɔ hadisa bɛ minnu na kɔni hadisa dɔw nana ka taa ni alimami yɛlɛnna minbari kan fo ka taa sali ban. Hadisa dɔw nana lasara kɔfɛ fo ka taa tile bin. Donc juma wagati min ye duwawu jaabi wagati a bɛ furancɛ min kɔnɔna la ni wagati fila dɔnnikɛbaaw sinsira o de kan ni alimami sigira minbari kan fo ka taa sali ban ou bien lasara kɔfɛ fo ka taa tile bin. Mais Ibn Usaymin ko o wagati fila in na an b'a jigin wagati min na o ye de ni alimami sigira minbari kan fo ka taa sali ban. Eri min bɛ wagati duwawu jaabi wagati min bɛ juma kɔnɔ. Wallahu al-muwaffiq. Ah. Wagati na bane ina rome ya ko ma fam waya wallahi kunto na bane a garage ah ko wati sera inshallah an ba joya. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب فضل قيام الليل. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ليلة فلم أزل قائما حتى هممت بأمر سوء قيل وما هممت؟ قال هممت أن أجلس وأدعه. متفق عليه. وعن حذيفة رضي الله عنه قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فافتتح البقرة فقلت يركع عند 100، ثم مضى فقلت يصلي بها في ركعة فمضى فقلت يركع بها، ثم افتتح النساء فقرأها، ثم افتتح آل عمران فقرأها، يقرأ مترسلا، إذا مر بآية فيها تسبيح سبح، وإذا مر بسؤال سأل، وإذا مر بتعوذ تعوذ، ثم ركع فجعل يقول سبحان ربي العظيم، فكان ركوعه نحوا من قيامه، ثم قال سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد، ربنا لك الحمد، ثم قام طويلا قريبا مما ركع، ثم سجد فقال سبحان ربي العظيم، سبحان ربي الأعلى، فكان سجوده قريبا من قيامه. رواه مسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله